jatigɛ wale mɔgɔ ninnu kɛ ko bɛ ka jadi kɛ ko bɛ ka jadi kɛ n'i y'u ɲininka ko hali kira ninnu ye jadi kɛ kira ninnu ye jadi kɛ ni marifa de ya u m'a kɛ ni bamuru de ya k'u ka marifa bila komi ko bɛ ka kira ladege k'u ka na jadi kɛ ni bamuru ye mali k'u ka na ni bamuru ye Amady bɛ ka tiɲɛ fɔ est-ce que kira ninnu ye dɔrɔni utiliser ya olu dun o b'u bolo kalabanciya de don kalanden kɔni kalabanciya yɛrɛ de mɔgɔw bɛ to k'a fɔ ne ma ko Amady kalabanci ka sɔrɔ olu yɛrɛ de ye kalabanciw ye n'a ko k'a bɛ ka kira ladege an kɔni bɛɛ bɛ kira kɔ wa an bɛ kira dɔn kira ninnu y'a kɛ ni bamuru de k'u ka bamuru ta ka na u ka bamuru ta ka na Mali la an k'a lajɛ o bɛ kɛ cogo min na n'u m'a bila ji o de kama ne y'a fɔ diɲɛ bɛ laban tubabuw ta de ma a bɛ laban tubabu sariya de ma solution t'o la parce que tubabuw bɛnnen de don olu mana don ko la u bɛnnen don an bɛnnen t'an ta in na a ma faamu fɔlɔ n'u nana ni bamuru ye an ka sɔrɔsiw bɛ mun k'u la u b'a dɔn marifa mɔgɔ ta yɔrɔ jan fɛ o de la u y'o bila o yɔrɔnin na u taara tubabu kɔ dɛ u taara tubabu ka minɛn ta ka jihadi kɛ dɛ aw bɛ ka mɔgɔ minnu ka minɛn ta aw kan ka jihadi k'olu la parce que olu tɛ seli mɔgɔ min ka minɛn b'u bolo ka baara kɛ u bɛ taa san yɔrɔ min na olu tɛ seli mun bɛna d'u ma k'u ka jihadi kɛ n'o tɛ seli kalanden i b'a dɔn min ye fantandenya caya bi yan yɔrɔ e mana wari sɔrɔ bi dɔrɔn e fa b'a fɔ k'i k'a d'a ma awɔ a b'a fɔ n'i m'a d'a ma a bɛ fɔ k'i ye dangaden ye n'i y'a di i fana bɛ sa fantandenya la e mana baara kɛ ka wari sɔrɔ bi dɔrɔn i b'a d'a ma e yɛrɛ sera muso furu ye sisan mɔgɔw fana bɛ n'u kanto e ma muso furu i sigi sera muso furu ye e fana b'i pan dɔrɔn ka taa dɔ furu ka sɔrɔ projet t'e bolo e fana b'i sigi k'i denw de kɔnɔ n'olu nana dɔrɔn k'u k'a ɲini ka d'e ma parce que e fana y'a ɲini ka di fa de ma e fana b'a fɔ ma n'o tɛ u bɛ kɛ dangaden ye olu fana b'o ɲini ka d'e ma k'o ɲini ka d'e ma n'olu fana sera muso furu ye dɔrɔn a bɛ fɔ k'u ka muso furu n'olu fana ye muso furu olu fana b'u sigi k'u den kɔnɔ an bɛ t'o la an ka kabila bɛɛ bɛ kɛ fantanden ye awɔ normalement e fa kɛ mɔgɔ man a man ka jɔ i ka wari la n'a ye baara kɛ yɛrɛ yɛrɛ a mɔgɔ man ka jɔ i ka wari la bɛɛ kan k'i ka diɲɛlatigɛ ɲɛnabɔ i yɛrɛ ye n'o tɛ e yɛrɛ yani n'i ye se sɔrɔ ka sɔrɔ ka muso furu n'i den nana i kan ka projet dɔ d'a ma n'a y'o tiɲɛ o y'a yɛrɛ nɔ ye mais k'i sigi k'i den kɔnɔ farafinna yan o de bɛ kɛ ça c'est le vérité o de la yan o ye dangadenya don ba la dɛ u ma kulonkɛ dangadenya mɔni na dɛ ko fitini dɔrɔn u b'a fɔ ko kana to i ka kɛ dangaden ye dɛ ka sɔrɔ u yɛrɛ ka intérêt de b'a la u ka intérêt de b'a la sinon tubabu la o tɛ kɛ o fa man ka jigi da den ta kan ni den nana den kan k'a ka projet dilan yɛrɛ ye de mais a mana fɛn fɛn sɔrɔ fakɛ b'a fɔ ko a diga na i tɛ wari di fa ma yɛrɛ i bɛ kɛ dangaden ye i bɛ ka tiɲɛ yɛrɛ de fɔ i bɛ ka miiri yɛrɛ de jɛnya bi yan e m'a ye dɔw bɛ dimi ka taa tunga na o bɛɛ la n'u taara tunga na tuguni a bɛ fɔ ko i tɛ ka wari ci fa ma e bɛ na fɛn fɛn sɔrɔ i b'o ci fa ma i bɛ to yen nɔ i bɛ kɔrɔ yen nɔ n'i kɔrɔya yen nɔ e fana bɛna fɔ k'i bɛ muso furu n'i den fana ma taa tunga la e n'a tɛ bɛn o ça c'est le vérité a daminɛna faw de la olu de ma baara kɛ il faut que ni faw de tun ye baara kɛ sisan faw mago tɛ jɔ denw ka wari la denw bɛ n'u ɲɛsin u yɛrɛ ka ɲɛsigi dilanni ma ça c'est le vérité den wolola fa ka sini ɲɛsigi dilan ka tila k'a yɛrɛ ta dilan o bɛ ɲɛ cogo di